yirala k'a fɔ min ye maa 48 ye olu de yera alamisa coronavirus bana tun bɛ minnu na. Sɛgɛsɛgɛli kɔni kɛra maa minnu na o bɛ tali kɛ maa 1229 na. Coronavirus lahalaya jateminɛw y'a yira k'a fɔ a bɛ ka se ka na an ka jamana kɔnɔ ka sabu kɛ n'i ye dɔgɔkun ta k'a lajɛ maa 180 coronavirus bana bɛ ye olu de la. O kunnafoniya dira Sheikh Tidiane Ahmed Traoré fɛ ni ale ye sanuya ani kɛnɛya o ɲɛmayaso ɲɛmaaba ye. U ko jateminɛ ni sɛgɛsɛgɛliw la o kɔrɔfɔ ɲɛsira Professeur Samba Ousmane Sow fɛ. A ko min bɛ ka kɛ sababu ye dɔ bɛ ka fara coronavirus bana kan a waleya ninnu a bɛ tali kɛ an ka jamana yɛrɛ sigida yɛrɛ taacogoyaw la ka sabu kɛ min ye sumaya ye n'o ye nɛnɛ ye o bɛ ka don kosɛbɛ. N'i ye o ta k'a lajɛ ni sumaya don la a bɛ kɛ sababu ye dɔ bɛ se ka fara coronavirus bana maaw kan. O tɛ ɲɛ cogoya si la fo sariya minnu fɔra sariya ninnu ka se ka labato n'an ye o waleya ninnu ta k'olu bila sen kan. O de bɛ kɛ sababu ye an bɛ se ka kisi nin bana kofɔlen in ma. Ka sabu kɛ n'i ye waati yɛrɛ ta k'a lajɛ bi samiya jɔra min ye gɔngɔngolo ye o bɛ duru kosɛbɛ jamana kɔnɔ. Min ye an ka denmisɛnninw ye an k'an janto u la ani maakɔrɔbaw. Ni sumaya jigila ka fini giriman don u la ni dugu yɛrɛ gɛla n'an bɛ se min ye situlu ye k'o dɔɔni kɛ denmisɛnninw ninnu kɔnɔ walasa min ye gɔngɔngolo ye o samali caman ka se ka bɔ o la u ka se ka kisi o kɔlɔlɔw ma. Ka sabu kɛ angine, mura, sɔgɔsɔgɔ banbali o waleya ninnu n'i y'u ta k'u jate minɛ i b'a ye k'a fɔ o ni coronavirus bana yɛrɛ a bɛɛ lajɛlen bɛ taa ɲɔgɔn na. Ka sabu kɛ olu de bɛ taa ni ɲɔgɔn ye n'an ye o sariya ninnu la matarafa k'an bɛ se ka kisi bana in ma. Nka min bɛ ko yɛrɛ bɛɛ lajɛlen na nɔgɔya o kunnafoniya ninnu dira Professeur Birahima Koniba ma ale kɔni ye jamana kɔnɔdenw wele k'a fɔ min ye boloci ye an ka o matarafa. Ka sabu kɛ boloci ko in fɔra boloci fura kɔni nalen don jamana kɔnɔ ni maa min taara boloci in kɛ n'o ye coronavirus boloci ye a bɛ kɛ sababu ye bana ninnu ale ni bana yɛlɛma in i bɛ se ka kisi a ma. Ka sabu kɛ n'i y'an ka jamana ta k'a lajɛ bi diɲɛ sirila jɛkulu tɔnba min bɛ yen n'a bɛ wele ko OMS n'olu ka baara bɛnnen bɛ kɛnɛya sabatili ma diɲɛ kɔnɔ o ka nɔrabila n'o ye Jean Pierre Baptiste ale ko n'i ye jamana kɔnɔdenw ta k'a lajɛ maa minnu bɛ bɔ ka wulikajɔ kɛ ka taa k'u bɛ taa boloci kɛ ka se ka kisi coronavirus bana ma ko o man ca. Olu kɔni b'a ɲini maaw fɛ maaw ka se ka sabali ka taa boloci kɛ. Boloci in bɛ se ka kɛ sababu ye bana in an b'a kunbɛn cogo ɲuman na. Ale ni sariya minnu fɔra ni o ye sanga ni waati an k'an tigɛw ko k'a gɛya safinɛ la ale ni nun datugulan ninnu an k'olu don an nun na jama dalajɛ yɔrɔ ninnu na fana an ka se ka an mabɔ ɲɔgɔn na ni mɛtiri 1 ɲɔgɔn bɔɲɔgɔnko ye. Ale ni sanga ni waati n'i bɛna tiso walima ka sɔgɔsɔgɔ i k'a kɛ i nɔngɔnkuru la walima ni musuwari walima finikolon dɔ b'i bolo i ka sɔgɔsɔgɔ o la k'a fara ɲɔgɔn kan n'a kɛra Kleenex yɛrɛ ye k'a bila ɲamaminɛ la o waleya ninnu n'an ye o la matarafa ale ni sanga ni waati min bɛ microbe faga n'o ye gel ye ni alcool don ko o k'an tigɛ la sanga ni waati n'an ye o matarafa k'a bɛ se ka kɛ sababu ye an bɛ se ka bɔda ɲuman sɔrɔ bana kofɔlen in na. Faamuyaliko ɲuman jamana kɔnɔdenw bɛɛ lajɛlen fɛ ala ka o sabati min bɛ se ka kɛ sababu ye jamana in ka se ka kisi ni kɔlɔlɔ in ma an ka se ka bɔ a la basigi ni hakilisigi kɔnɔ. Ko n'aw mana ɲɛta jama ko don n'aw mana ko n'aw mana dɔnkibaaru kuma sera n'aw mana. An balimaw min ye an ka minisiri ye minisiri min ka baara bɛnnen bɛ bɛn ni basigi ni kolosuma ale ni bɛnɲɔgɔnya sɛbɛn min sabatira Mali jamana ni Mahamuru Tuluw ka jɛkulu ni ɲɔgɔn cɛ o ka se ka lasabati. Ale ye barosigi kɛ ni Allemagne jɛkuluba ye jɛkulu min bɛ wele ko PACP GIZ a n'a ɲɔgɔnna caman u caman kɔni sigira ka barosigi kɛ. Barosigi min kɔnɔna la u ye u fɛlataw fɔ ka ɲɛsin jamana ma min bɛ se ka kɛ sababu ye min ye jamana in ye a ka se ka kisi bɛn ni basigi ni kolosuma a ka sabati jamana in kɔnɔ. Jɛkulu in ko olu kɔni bɛ min ɲɛfɔ minisiri ye a k'a dɔn k'a fɔ min ye Allemagne ambassadeur ye n'o ye Dr Dietrich Paul ye ka se diɲɛ sigila ni jɛkulu tɔnba minnu bɛ yen ni a bolofaraw ka ca Mali kɔnɔ i n'a fɔ MINUSMA i n'a fɔ PNUD UNESCO ale ni Folk Bernadotte o n'a ɲɔgɔnna caman jɛkulu in bɛɛ lajɛlen kɔ olu bɛ minisiriso in kɔnɔ ni a ɲɛmaaya bɛ colonel major Ismaël Wage bolo a ka jija ni cɛsiri k'a ka dɔ fara kan olu na u seko bɛɛ lajɛlen kɛ min ye bɛn ni basigi ni kolosuma ye a ka se ka sabati jamana kɔnɔ furukufuruku min bɛ kabila yɛrɛ damaw ni ɲɔgɔn cɛ min kɛlen bɛ sababu ye sanga ni
waati maaw be bɔnɛ u nin na min kɛlen bɛ sababu ye sanga ni waati maaw be bɔ u sigiyɔrɔ la ka taa u kalifa don an gɛrɛfɛ jamanaw la olu b'a fɛ caman ka bɔ o walew la o de kɛra sababu ye u ko ni ye Mali yɛrɛ gɛlɛya ta k'a lajɛ kabini san 2012 an be don min na i n'a fɔ bi fo ka se bi ma Mali ma se ka lafiya sanga ni waati jamanaw sanga ni waati duguw ben bɛ taa kɛ u kan sanga ni waati furuku be sabati kabila yɛrɛ damaw ni siya yɛrɛ damaw ni ɲɔgɔn cɛ olu b'a fɛ o waleya nin ka se ka ban o de kɛra sababu ye o ye wulikajɔ caman kɛ jamana kɔnɔ wulikajɔ minnu na barosigiw caman kɛra kunnafonidilaw yɛrɛ welela k'olu bila barosigi la kunnafoni yɛrɛ di cogoya min bɛ se ka kɛ sababu ye kabila yɛrɛ damaw ka se ka don da kelen fɛ ka bɔ da kelen fɛ o waleyaw kɛra o tɛmɛnen kɔfɛ fana min ye waleya ye waleya min bɛ tali kɛ jamana yɛrɛ marabaaw la k'u sigi ka hakilina ɲuman don u la u ka hakili falen kɛ min ye kiiri yɛrɛ ta cogoya la min yɛrɛ ye kiiri ta cogoya ye da dora o waleya ninnu bɛɛ lajɛlen na a musaka fanba yɛrɛ bɔra jɛkulu ninnu fɛ n'o ye dɛmɛbaatɔn ninnu ye min bɛ se ka kɛ sababu ye nin minisiriso in a ka se ka dɔ fara a ka jija ni cɛsiri kan min ye jɛkulu ninnu ye k'u b'a ɲini colonel major Ismaël Wage fɛ bɛnɲɔgɔnya sɛbɛn min sabatira Mali jamana ani Mamudu Tuluw ka jɛkulu ni ɲɔgɔn cɛ u ka se ka dɔ fara jija ni cɛsiri kan walasa o hakilina ninnu ka se ka lasabati minisiri colonel major Ismaël Wage a ye kuma ta a ko an bɛ don min na i n'a fɔ bi ale nimisi wasara ka sabu kɛ a fɔra cogo min na kabini san 2012 gɛlɛyaba kɔni binna Mali yɛrɛ jamana kan min yɛrɛ kɛra gɛlɛya fanba ye o ye furuku ani kɛlɛ min donnen bɛ kabila yɛrɛ damaw ni ɲɔgɔn cɛ min kɛlen bɛ sababu ye ka sigi yɛrɛ gɛlɛya o waleya ninnu kɛra sababu ye yɛrɛlakana jɛkuluw cayala min kɛra sababu yɛrɛ Mali yɛrɛ sɔrɔ Mali ɲɛta a nagasira ka sababu kɛ caman bɔra a la ni maaw bɔra u sigiyɔrɔ la ni maaw kɔni bɛ yen u tɛ se ka baara kɛ hakilisigi ni basigi la maaw tɛ se k'u ka sɛnɛ kɛ maaw tɛ se ka bagan mara min ye mɔni ye o waleya ninnu si tɛ ka se ka kɛ ko n'i y'o ta k'a lajɛ a bɛ kɛ sababu ye ka gɛlɛya lase olu ma a bɛ kɛ sababu ye ka gɛlɛya lase jamana yɛrɛ waganiba ma o de kɔni kɛra sababu ye minisiri ko san 2022 min filɛ n'a bɛ nana sɔɔni olu kɔni ka wulikajɔ u ye dɔ fara kan min bɛ kɛ sababu ye hakili falenfalenw ani sigiw caman ka se ka kɛ min bɛ se ka kɛ sababu ɲuman ye malidenw an bɛɛ lajɛlen ka se ka ɲɔgɔn faamuya ka don da kelen fɛ ka bɔ da kelen fɛ o de ye olu ka hakilina ye ale ni bɛnɲɔgɔnya sɛbɛn min sabatira Mali jamana ani Mamudu Tuluw ka jɛkulu ni ɲɔgɔn cɛ min kan ka kɛ sababu ye Mamudu Ture ninnu u ka se ka marifa bila ani k'u lakurakuraya k'u fara Mali kɛlɛkɛcɛw kan u ka se ka jamana yɛrɛ dɛmɛ jamana ka kɛ kelen ye o de ye olu ka hakilina ye colonel Asimi Goita ani marabolo ɲɛma Dr Sogɛl Kokala Mayiga ale yɛrɛ minisiri n'o ye colonel major Ismaël Wage olu kɔni na u seko bɛɛ lajɛlen kɛ min bɛ se ka kɛ sababu ye jamana in ka se ka sigi a danbe kɔrɔ a n'a tacogoya kɔrɔ ma. N'aw mana arajo ɲɛtaga ye o n'aw mana ko n'aw mana ɲɛta jama ko don n'aw mana ko n'aw mana dɔnkibaaru kuma sera n'aw mana. An balimaw i n'a fɔ dɔgɔkun furancɛ laban tɛmɛlen na min ye Faransi kɛlɛbancɛw ye n'a bɛ wele ko Force Barkhane olu tun ye wulikajɔ bila sen kan n'u bɔra Korowari jamana kan k'a fɔ ko u kan ka na min ye Mali jamana yɛrɛ de kan an bɛ se k'a fɔ ten nka tɛmɛsira min tun bɛ u bolo o de ye ka bɔ Korowari jamana kan ka taa tɛmɛ Burkina fɛ ka taa Niger ka tila ka munumunu ka sɔrɔ ka na Gao o wulikajɔ in kɛra sababu ye min ye Burkina jamana kɔnɔdenw ye Burkina marabolo min bɛ wele ko Kaya wulikajɔ kɛra o denmisɛnnakaw fɛ k'a fɔ ko u tɛna yamaruya di Faransi kɛlɛbancɛw ka nin kɛlɛminɛn ninnu ma a ka se ka tɛmɛ o wulikajɔ ninnu kɛra sababu ye min ye Burkina jamana kɔnɔden dɔw yɛrɛ ye olu yɛrɛ jogi la Burkina jamanaden dɔ fana min ye funankɛni ye ale sera ka pankuru dɔ lajigi pankuru min ye jatala ye n'o ye Faransi yɛrɛ pankuru ye an bɛ min wele ko drone o wulikajɔw kɛra sababu ye furukufuruku kun sabatira Mali yɛrɛ furukufuruku kun sabatira Burkina yɛrɛ marabaaw ani Faransikaw ni ɲɔgɔn cɛ Faransi ɲɛmaaw kɔni tun y'a yira Burkina jamana ɲɛmaa la n'o ye Roch Marc Christian Kabore k'a ka a jija cogoya bɛɛ lajɛlen na nin kɛlɛkɛminɛn ninnu ka se ka tɛmɛ o waleya ninnu kɛra sababu ye wulikajɔw caman kɔni kɛra min nana kɛ sababu ye ka se ka basigi yɛrɛ la sabati furukufuruku tun bɛ Burkina jamana kɔnɔdenw yɔrɔ ka ɲɛsin Faransi kɛlɛbancɛw ka nin kɛlɛkɛminɛn ninnu ma a sera ka mada o waleya ninnu kɛra sababu ye sira kɔni dira u ma jateminɛw yɛrɛ y'a yira k'a fɔ an bɛ don min na i n'a fɔ bi u kɔni ye sira ta min ye nin dɔgɔkun furancɛ laban yɛrɛ ye kɛlɛkɛminɛn ninnu u kan ka tɛmɛ Niger ka na Gao marabolo yɛrɛ kɔnɔna la a kunnafoniya kɔni dira k'a yira k'a fɔ an bɛ don min na i n'a fɔ bi Faransi kɛlɛbancɛw u ka laɲini tɛ dɔwɛrɛ ye min ye ka dɛmɛ ta ka ɲɛsin farafinna cɛncɛfuga jamana 3 min bɛ tali kɛ Mali jamana la Burkina jamana ka se Niger jamana ma banbanci ninnu dalen bɛ yɔrɔ minnu
minnu na olu kɔni nana ka na dɛmɛ ta ka don jamana ninnu kɛlɛkɛcɛw ma ka se ka banmaci ninnu bɛɛ bɔnɛ u nin na min bɛ se ka kɛ sababu ye jamana ka se ka basigi nka min kɔni ye Faransi kɛlɛbancɛw ye u ka minɛnw n'o ye kɛlɛkɛ minɛnw kɔni ye a tɛmɛna Burukina an bɛ don min na i n'a fɔ bi a tɛmɛna Niger fana a kɔni bɛ k'i kunda Gawo jamana kan a kɔni bɛ k'i kunda Gawo marabolo kan min kan ka kɛ u seyɔrɔ ye. N'aw mana arajo ɲɛtaga ye o n'aw mana ko n'aw mana ɲɛta jama ko don n'aw mana. An lamɛnbaaw an ka marabolo ɲɛma Dr Sogɛl Kokala Mayiga ka sanga ni jamana yɛrɛ marali tacogoyaw ye a ye wele bila maaw ma ka se ka baro kɛ n'u ye. O baro in yɛrɛ kɔnɔna la a ye ɲɛfɔli kɛ ale yɛrɛ haminako la jamana in yɛrɛ ɲɛtaa la an bɛ don min na i n'a fɔ bi min ye sigikafɔ ye a ka se ka kɛ hakilisigi ni basigi la. Dr Sogɛl Kokala Mayiga a ko sanga ni waati ale bɛ politisiyɛnw ale ni jamana yɛrɛ denw anu u bɛ baro sigi kɛ dɔw yɛrɛ bɛ yen anu bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ nɛgɛjuru sira la dɔw yɛrɛ bɛ yen ale bɛ wulikajɔ kɛ ka sen bɔ a kɔnɔkɔrɔ ka wulikajɔ kɛ ka taa u fɛ ka taa kuma ɲɔgɔn kɛ n'u ye u fɛlata ani u ka se ka fara ɲɔgɔn kan min bɛ se ka kɛ sababu ye jamana in bɛ gɛlɛya min kɔnɔ an ka se ka bɔ o la. Dr Sogɛl Kokala Mayiga ko hakilina ni laɲini min bɛ ale la an bɛ don min na i n'a fɔ bi ale b'a fɛ jamana kɔnɔdenw an bɛɛ lajɛlen de ka se ka fara ɲɔgɔn kan ka ŋaniyaw ni dusukun ni hakilinaw kɛ kelen ye walasa jamana in bɛ danku min na bi ni gɛlɛya b'a kɔnɔ i n'a fɔ lakanabali gɛlɛya i n'a fɔ furukufuruku min bɛ politiki tɔn yɛrɛ gun yɛrɛ sanfɛ caman ka se ka bɔ o la an bɛ don min na i n'a fɔ bi an ka ɲɛsin Mali kura yɛrɛ jɔli baaraw ma o waleya ninnu na min ye sigikafɔ ye bɛɛ lajɛlen ka na bɛɛ k'i fɛlata fɔ ka daminɛ jamana yɛrɛ togodaw la ka na fo marabolobaw la an bɛɛ lajɛlen ka se ka ɲɔgɔn sɔrɔ kɛnɛ kelen kan ka kuma ka an fɛlataw fɔ gɛlɛya minnu kɛra sababu ye an sera ka se nin yɔrɔ in na bɔda ɲuman minnu b'an bolo bɛɛ kɛ i fɛlata fɔ min bɛ se ka kɛ sababu ye jamana ka se ka bɔ ni dingɛ kɔnɔ ka sababu kɛ an bɛ don min na i n'a fɔ bi ni maa dɔw ko olu b'a fɛ a ka ɲɛ maa dɔw bɛ yen olu t'a fɛ a ka ɲɛ ka sababu kɛ ko olu sen t'a la n'i ye o waleya ninnu ta k'a lajɛ ko a cɛ man ɲi ale kɔni b'a fɛ an bɛɛ lajɛlen ka fara ɲɔgɔn kan ka kɛ ŋaniya kelen dusukun kelen ka kɛ cɛ kelen ye ka se ka jamana in ka bɔ nin dingɛ in kɔnɔ. Dr Sogɛl Kokala Mayiga marabolo ɲɛma a ye min fɔ an ka jango waleyaw lamɛn ɲɔgɔn fɛ. Faso den ɲumanw bɛɛ u kan k'i yɛrɛ ye an ka baara kɔnɔ an bɛ baara min ka fɔ nin ye fanga kɔrɔ mɔgɔw de ye mɔgɔ kɔrɔlen don mɔgɔ kura don u tɛ yen président ko ko tɛ yen on est tous maliens aujourd'hui Mali bɛ gɛlɛya min na an kan ka tɛgɛ di ɲɔgɔn ma pour que ka bɔ o kɔnɔ o de kama ne yɛrɛ hali parti ɲɛmɔgɔw to don o don ne ma mɔgɔw ci ka taa u fɛ ne yɛrɛ bɛ taa dɔ fɛ so n'u b'a fɛ n k'u reçoit bureau la n k'u reçoit so ou bien ne yɛrɛ ka t'u fɛ an ni président bɛnna min kan o ye ka ko bɛɛ kɛ maliyɛnw bɛɛ u ka fara ɲɔgɔn kan ka taa assise la k'u hakili di ɲɔgɔn ma jamanabaw bɛɛ min bɛ diɲɛ kɔnɔ i Amérique o i France o i Chine o i Russie o a bɛɛ u ka histoire la waati dɔw kɛra min ye Mali sɔrɔ bi o ɲɔgɔn y'u sɔrɔ u jamana tun bɛ tunu u fara u y'u ka jamana fara k'u ka hɔrɔnya bugu la k'u ka jamana latunu fewu mais maa dama sɔrɔla ɲɔgɔn kan tɛgɛ di ɲɔgɔn ma ka jamanadenw bɛɛ wele ka politiki bɔ a la ka diinɛ bɔ a la siyɛko bɔ a la bɛɛ faralen ɲɔgɔn kan u y'u ka jamana bɔ gɛlɛya la don min na jamana jɔra ka ban sinon bɛɛ na n'i ka parti ye n'i ka jɛkulu ye an bɛ ko di ɲini Mali la bi n'aw mana ko n'aw mana ɲɛta jama ko don n'aw mana ko n'aw mana dɔnkibaaru kuma sera n'aw mana. An balimaw an bɔra ka Dr Sogɛl Kokala Mayiga ale ka kɔrɔfɔw lamɛn ka sanga ni a ka weleweleda ye ka ɲɛsin malidenw bɛɛ lajɛlen ma politiki tɔn maaw min ye jamana kɔnɔden gansanw ye an bɛɛ lajɛlen ka ɲɔgɔn sɔrɔ kulun kɔnɔ ka se ka Mali kulun tigɛ hakilisigi la ka ba tigɛ hakilisigi ni basigi la n'i ye o waleya ninnu ta k'a lajɛ jɛkulu dɔ fana bɛ yen min bɛ wele ko Front Uni pour la démission de Dr Sogɛl Kokala Mayiga o jɛkulu olu ka hakilina tɛ dɔwɛrɛ ye olu kɔni farala ɲɔgɔn kan olu ko an bɛ don min na i n'a fɔ bi olu y'a ye k'a fɔ ko gɛlɛya min bɛ jamana kɔnɔ u b'a fɛ marabolo ɲɛma n'o ye Dr Sogɛl Kokala Mayiga ye a ka i sen bɔ jamana yɛrɛ mara yɛrɛ baaraw la olu ka laɲiniw na u ko ni Dr Sogɛl Kokala Mayiga n'a sen bɔra la ko fura bɛ se ka sɔrɔ Mali yɛrɛ gɛlɛya la n'i ye o waleya ninnu ta k'a lajɛ a bɛ maa caman kɔni dabali ban nka an bɛɛ ye maliden de ye bɛɛ lajɛlen bɛ i fɛlata fɔ k'a fɔ ne ka hakilinata ye nin ye o fana tɛ se ka maa kɛ Mali
maliden jugu ye ka sabu kɛ bɛɛ lajɛlen fana b'i ka fɛɛrɛ n'i ka taasiraw de ta k'a yira ni an bɛɛ lajɛlen y'a hakili jagabɔ ka kumaw bɛɛ lajɛlen ta k'u jate minɛ k'u sɛgɛsɛgɛ an ye hakilimaw de ye an b'a dɔn k'a fɔ sira min ye taasira ɲuman ye an bɛ o ta min bɛ se ka kɛ sababu ye jamana bɛ se ka labasigi an bɛ don min na i n'a fɔ bi maliko tɛ se ka kɛ Dr Sogɛl Kokala Mayiga ko ye walima ka kɛ Colonel Asimi Goyita ko ye o tɛ se ka kɛ cogo si la an bɛ maliko bila an bɛɛ lajɛlen ni san cɛ ka kɛ maliko ye ka mɔgɔko yɛrɛ bɔ a la nin jɛkulu ninnu kɔni ye u ka hakilinata n'u ka miirinataw de ta ka fɔ ka ɲɛsin marabolo ɲɛmaa Dr Sogɛl Kokala Mayiga ma olu ko an bɛ don min na i n'a fɔ bi baara tacogoya Dr Sogɛl Kokala Mayiga bolo ma kɛ olu sago ye olu kɔni b'a laɲini ka fɔ yɛlɛma ka se ka don marabolo yɛrɛ baara tacogoyaw la maa minnu bɛ yen ni danaya kalifalen n'u la u y'u seko kɛ u y'u damayira bɛɛ lajɛlen kɛ nka waati sera sa ko olu bolo ka bɔ a la ka di maa wɛrɛ ma minnu bɛ se ka na jamana yɛrɛ jɔ ka sabu kɛ olu fana hakilinata ye jamana jɔ faso jɔ de ye n'i ye waleya ninnu bɛɛ lajɛlen ta k'a lajɛ kuma minnu bɛna bɔ a kɔnɔna na a bɛ kɛ sababu ye lamɛnbaaw fana na se ka faamuyali sɔrɔ bɛɛ lajɛlen na taasira ye taasira min bɛ se ka kɛ sababu ye ka jamana bɔ dingɛ kɔnɔ u ye min fɔ o filɛ nin ye dɔwɛrɛ tɛ an welela maa caman fɛ kulu caman de bɛ yen minnu an bɛ hakilina kelen ka sababuya kɛ gɛlɛyaw hakilina fɔrɔfɔrɔw fɔɲɔgɔnkɔw kuma jugu fɔw kuma gɛlɛn fɔw a fɛn min ye bɛrɛbɛrɛli hakilina n'o o ye démocratie o la gosiliw fɛn min ye société civile yɛrɛ olu farafaraliw maa min n'a bɛ hakilina kelen o bɛ wele k'o bolo don faso baara la min n'a tɛ ɲɔgɔn kan fɔ o bɛ ɲɔni ko o bɔ yen o kulu caman de y'a ɲini k'u bɛ fɛ ka fara an ka kɛ kelen ye maliyɛnw bɛ yɔrɔ min na ko bi maliyɛnw bɛ fɛ ka fara ɲɔgɔn kan min kɛ ko kɛ kunun mun ye ko kɛ bi an bɛɛ kan ka fara ɲɔgɔn kan ka ko kan jugu olu kɛlɛ ɲɔgɔn fɛ o de y'a to an ka munumunu kɔnɔna la ani kulu bɛɛ ye ɲɔgɔn ye i kɛra parti politique o i kɛra association o i kɛra syndicat o anw tigɛ janin do ye maa caman de y'an wele k'u bɛ fɛ an ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ o de y'a to bi an ye point de presse conférence ba min kun kɛ ka association bɛɛ présenter an y'a bɔ an ma bi ani tɔn caman bɛ sigikafɔ la o sigikafɔ mana wolo min na semaine prochaine na o dɔgɔkun daminɛ n'Ala sɔnna ma an bɛ mouvement ka lancement kɛ mais k'a fɔ bɛɛ an fa a n'an ka ɲɛmɔgɔ n'o ye Dr Sogɛl Kokala Mayiga n'o de ye premier ministre ye an ka foli ba ye an ka bonya ba ye mais buna hadamaden i tɛ se fɛn o fɛn na i tɛ se o la i mana kɛ dɔnnikɛla ye cogo o cogo ni jamanadenw ma fara ɲɔgɔn kan i bolo fu de don i mana kɛ maa kalannen ye cogo o cogo ni jamanadenw ma fara ɲɔgɔn bolo fu de don kunun a ye kɛlɛ min kɛ an b'a fo la maliyɛn bɛɛ y'a yɛrɛ o kɛlɛ kɔnɔ nka kɛlɛ fanga bɛ dɔ la fara ɲɔgɔn kan fara t'o la fanga ɲinini fanga bɛ dɔ la fanga marali fanga t'o la bi an bɛ an ka colonels an n'an ka finitigiw an ka président de la transition n'o o ye Asimi ye an b'a kɔ bi an b'a kɔ sini assemblée n'o ye CNT président ba ye colonel Maliki Jaw an b'a kɔ bi an b'a kɔ sini Mali armée mana partenariat fɛn o fɛn ta hali n'a ko k'a ni pieds de bɛ fara ɲɔgɔn kan an b'a soutenir armée de b'a ka gindo dɔn ale de b'a ka partenaire dɔn a mana bolo bɔ mɔgɔ mɔgɔ ye an n'a bɛ baara kɛ mɔgɔ mɔgɔ n'i bɛ se ka hakilina ɲuman don jamana in kɔnɔ an bɛ gouvernement soutenir au sens bɛɛ fɛ partenaire fɛn fɛn bɛ bɛn a ma anw t'an yɛrɛ bila dans le secret du Dieu ka Russie walama Faransi fɛn min ka ɲi mɔgɔ ma i b'o de kɛ an dar'u la k'u bila ɲɛ wa o mana partenaire kɛ mɔgɔ mɔgɔ fɛ an b'u soutenir o kɔnɔ nka an ka kulu in sigikun tɛ dɔwɛrɛ ye i n'a fɔ ale yɛrɛ de la k'a fɔ cogo min ni ji bɛ woyo ni fɛn b'a ɲɛma ka ka woyo bali fɛn b'a ɲɛma i b'o bɔ yen walasa woyo in ka se ka sabati bi n'Ala ye woyo yɛrɛ bolibaliya sababu k'ale parce que ɲuman b'a wajibiya kan ka fara tɔ ɲɔgɔn kan mɔgɔ bɛ girin ka da fɛn dɔ kan i bɛ tila ka ɲɔri ka taa bila i bolo k'i bɛ se ko dɔ la nka i yɛrɛ bɛna ye k'a fɔ n'i tɛ se fara tɔw kan o fana bɛ fasoden ɲuman la k'a ɲini a fɛ an ka tɔn in sigikun y'a ka démission di n'a yɛrɛ ka d'a ye bɛ se ka kɔn k'a bila ka na fara tɔw kan an ka jɛ ka gouvernement kelen sigi min n'a bɛ se ka bɛɛ fara ɲɔgɔn kan an ka laɲini ye o de ne b'u Mabel Jawara tɔn in porte parole ye ne kulu caman bɛ yen u bɛɛ bɛ tɔn in na an ka bi lajɛ o de ye yanni ka kuma di ka ɲɔgɔn ma olu k'an dafa président u ka yamaruya kɔnɔ n'o ye Ablaye Sidibe premier vice président o fana ka yamaruya kɔnɔ n'o ye Alassane Tangara ye tɔn tɔw n'o ye Tahirou Ba ye olu ka yamaruya kɔnɔ ani tɔn wɛrɛ minnu ka lasigidenw bɛ yan n da sera min ma n da ma se min ma olu bɛɛ ka yamaruya kɔnɔ n bɛ bɔ kuma la président i ka bonya kɔnɔ n bɛ kuma d'i ma. an bɛ maliyɛn cɛ ani muso bɛɛ lajɛlen fo kunnafonidilaw k'aw yɛrɛ fo ka tila tuguni an ka diaspora k'u fo olu folen kɔfɛ n bɛ Alassane Tangara ale mun y'an ka vice président ye n b'a fo en même temps Boubou Mabel an ka porte parole don n b'a fo Tahirou Ba a fana ka kulu a nana an b'a fana fo a ka wulikajɔ la ani a ka tilennenya la parce que fasoko ye fɛn dɔ ye kuma dɔ la aw bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ hakilina dɔ kɔnɔ mais kuma dɔw la aw tɛ ɲɔgɔn sɔrɔ hakilina dɔ la mais bi c'est très nécessaire maliyɛn bɛɛ ka fara ɲɔgɔn kan
walasa ka transition ka dɛmɛ ni maa min ko bi ka transition dɛmɛ o ye mun ye transition n'a ma se ka mɔgɔw fara ɲɔgɔn kan an ka dɔn transition tɛ se ka taa yɔrɔ si donc o hokumu de kosɔn bi gouvernement ɲɛmɔgɔ min b'a an kunna n'o ye Dr Choguel Kokala Maïga ye anw ka jateminɛ la ale kun kan ka kɛ sababu ye ka maliyɛn tɔw kala parce que ka da mun kan M5 maliyɛn bɛɛ kun bɛ M5 kɔnɔ ka da mun kan majorité n'i sera ka mɔgɔw fara ɲɔgɔn kan mun ni minnu tɛ kulu kelen ye mun ni minnu tɛ ɲɔgɔn kan fɔ olu de farala ɲɔgɔn kan kɛ kulu kelen n'a bɛ f'o ma M5 ka fanga kɔrɔ k'o lata ko jamana tacogo man ɲi ala nana kɛ bi M5 ka comité stratégique n'o ɲɛmɔgɔ kun y'a ale fanga dira ale ma mais kuma minnu an y'a jateminɛ ale ka kumaw kɔnɔ o kuma bi Mali bɛ yɔrɔ min o bɛ kɔlɔlɔ de san an ma o dɔ ye mun ye de fait que ka communauté internationale k'olu dévier a bɛ gɛlɛya don an n'an ka partenaires cɛ i n'a fɔ CEDEAO b'o la i n'a fɔ Union européenne b'o la o kɔfɛ tuguni mun yɛrɛ ka jugu n'a bɛɛ ye parce que an y'o de fɔ bɛnbɛnbɛn mun n'a talen don ka Mali autorité de transition kun sɛgɛrɛ fɛn jumɛn bɛ se k'a to an bɛ se k'an kɔgɔ da kɛnɛmamɔgɔw kɔgɔ la o ye jumɛn maliyɛnw ka fara ɲɔgɔn kan n'o kɛra an bɛ se k'a ɲɛ jɔ olu la mais jamana parti politiques kumakan bɛ ka bɔ ale da k'a ɲɛsin olu ma vraiment o ye gɛlɛya dɔ ye bi ka se jamana in ma o kɔfɛ tuguni an tilala ka mun kɔlɔsi ale yɛrɛ bɔra kulu min kɔnɔ ale kɛra sababu ye bi o kulu in fanga dɔgɔra wa kulu in tilara n'o ye M5 ye bi bɛɛ b'a dɔn M5 tɛ ɲɔgɔn kan fɔ wa an tilala ka mun jateminɛ tuguni hali ale ka partisans ani a ye mɔgɔ minnu n'o olu bɛ k'ale ka publicité kɛ M5 kɔnɔ i b'a ye kuma dɔw la ale bɛ gouvernement ɲɛmɔgɔya la mais kumakan bɛ bɔ mɔgɔ dɔw da n'o y'a kanubagaw ye ka ɲɛsin an ka finitigilakaw ma donc o b'i n'a fɔ fɛnɛ ka danfara don jamana marabagaw ni ɲɔgɔn cɛ nin bɛɛ ye gɛlɛya ye ani ɲɔgɔn cɛ o kɔfɛ tuguni i bɛna mun kɔlɔsi hali diinɛmɔgɔ bi gɛlɛya sera olu bɛɛ ni ɲɔgɔn cɛ an y'o de jate minɛ fasodenya kɔnɔ k'a jate minɛ bi ko a sera an ka ɲɛmɔgɔ ta ɲɛmɔgɔ min ni couleur politique t'a la étiquette politique t'a la jamana kɔnɔden bɛɛ ka danaya b'a a kan an ka fara ɲɔgɔn kan bi parce que faraɲɔgɔnya de bɛ se ka Mali bɔ dingɛ kɔnɔ donc o de y'an fara kun ye ɲɔgɔn kan donc an ye première déclaration kɛ ka weleweleda bila o kɔnɔla la bi an kun kan ka point de presse ba kɛ mais parti politique société civile mɔgɔ caman y'an wele k'a fɔ an k'u kɔnɔ an ka sigi ka concertation élargie o kɔfɛ an bɛɛ ka bɔ ni kumakan kelen ye hali député kɔrɔw caman o fana b'a la farankaɲɔgɔnya kun tɛ foyi ye an k'a dɔn bi an ka transition autorités kɛrɛnkɛrɛnna a ɲɛmɔgɔ n'o ye président Assimi ani CNT ɲɛmɔgɔ Maliki Diaw Modibo Kone ka se Sadio Kamara ma ka se colonel Wage ma ninnu mago bɛ bi maliyɛnw ka soutien de la o soutien o tɛ se ka kɛ fiyewu fo gouvernement ɲɛmɔgɔ bi ale ka walan sɛmɛ donc o de y'an fara kun ye ɲɔgɔn kan hakɛto bɛ kuma la salamu alaikum. Naumana arajo nyetaga yo naumana nyamana adinyana bo naumana nyeta jama ko do naumana adinyana bo naumana dogi baru kuma sira naumana. An lamɛnbaaw min ye Samankɔ marabolo ye an bɔ ladɔnniya k'a fɔ kɛnɛ dɔ bɛ yen kɛnɛ min kɔni kalifara u la kɛnɛ in kɛrɛ kan min ye u ka lakɔliso ka se misiri ale ni sugu fo ka se egilizi u n'a ɲɔgɔnna caman o de kan ka lawaleya nin kɛnɛ kofɔlen kan nka yirala k'a fɔ ko magobatigi dɔ taara i nɔrɔ nin kɛnɛ kofɔlen na k'a fɔ ale bɛna kɛnɛ in san k'a k'a yɛrɛ ta ye o kɛra sababu ye min ye wulikajɔ olu caman kɔni kɛra wulikajɔ in yɛrɛ senfɛ maa dɔw tun bɛ n'o ye Samanko ka den dɔ ye olu yɛrɛ minɛna jamana yɛrɛ kiiri tigɛlamaw fɛ o kiiri bolodali kɔni kɛra an ka jamana kɔnɔ kunun ko a kɛnɛ kan Abdulayi Kanta kɔni ye wulikajɔ bila sen kan ka se ka taa seereya ni hakilina dɔw lamɛn ka dɔn min bɔra nin waleya ninnu na jamana kɔnɔdenw fana ka se ka faamuya sɔrɔ a la waleya minnu sɔrɔla o la an ka jan an ka lamɛn Abdulayi Kanta ka kuma gɛlɛmani na. Ne tɔgɔ ye Nuhu Jire ka bɔ Samankɔ buguda la. Ayiwa nin waati na ɲɛbɔ caman bɛ communiqué tribunal la yan nakun jumɛn b'aw la yan. O an ka mɔgɔw wele kunu ka na olu minɛ bon an tɛ minɛ kun dɔn u la quoi gouvernement ka
kɛnɛ jɔ bɛ dugutigi y'a bila depuis 1900 wa dugutigi premier ko Samankɔ n'a bonyana Samankɔ bɛna bonyana tilebiya fan fɛ n'a bonyana a bɛna kɛ Samankɔ sugu ni fɛnkɛw ye kaburujo ninnu ye ani misiri ninnu ani ekɔliso ani dɔgɔtɔrɔso ninnu ani foyer ninnu ani denmisɛnninw ka balontan terrain an yɛrɛ ka dugu denmisɛnninw u taala k'a suma k'a feere dugukolo feerelaw ma an y'a ye bon n'u y'a feere an sigilen ɲɛna an tɛna kɛnɛ gɛrɛ sɔrɔ bilen donc an wulila ka denmisɛnninw gɛn k'u gɛn yɛrɛ an y'u gɛn k'a bɔ yen u y'a feere mɔgɔ min ma u ye spacement mun kala a y'a bɛɛ ci bɔ yen parce que dugu y'u minɛ sa dugu bonyana donc n'a fɔra ko kaburujo tɛ dugu kɔnɔ ekɔliso tɛ yen dɔgɔtɔrɔso tɛ yen misiri tɛ yen balontan terrain tɛ yen sugu tɛ yen o tuma an sigi jugu minɛ dugu kɔnɔ bon an yɛrɛ ka dugu ani ye ni Sɛbɛnnikɔrɔ ni Kanatigi ni Wɛsɛ a ka bon n'o n'a fɔra ko o dugu ko o si t'o dugu kɔnɔ o tuma an tɛ maliyɛn jɔ ye wa an tɛ maliyɛn ye wa Sise ka taa o ta Samaya titiri tun do o kɛ k'i kɛlɛ kɛ an ka kɛnɛ o kan ko ɲɛ y'a jama an ta Sise ka Sise dɛ a bɛ dugu kɔnɔ yan waritigi jɔ lo ko Mamadu Sise ɲɛ y'a jo ma ɲɛ y'a feere ko ɲɛ y'a feere a ma bon a dun ma feere ɲɛ ma donc o la gouvernement ka kɛnɛ lo an kɔni taara ka taa a ko bɛɛ ɲɛɲini gouvernement fɛ yen fo Kati papier bɔ la gouvernement mɔgɔw ye papier bɔ ka di an ka mɔgɔw ma ka na n'a ye a yɛrɛ papier b'an bolo yan halisa bilen o ko ti ban u y'a feere mɔgɔ min ma olu wulila u kɔ min kɛ sisan u banakun ka na juge jɔ fɛ yan kabakun ko o kana ka na an ka mɔgɔw minɛ kun kunu k'o datugu Siri Mayiga fɛ o tuma sariya ti Mali kɔnɔ wa kiri dun bɛ yen kiri bɛ Kati o tuma kiri bɛ kɛ kiri kan wa a ka mɔgɔ joli minɛnen don jeni mɔgɔ 6 le minɛla muso 2 ani cɛ 4 u y'olu minɛ kunu denɲɛnintigi yɛrɛ b'a la o bɛ minɛ sariya kɔnɔ o bɛ sariya kɔnɔ wa a muso in t'a la jumɛn muso in t'a rɔ ko an bɛɛ bɛ kelen ye parce que musow ta le ye sugu le ko fo an ka fɔ ko musow ka wuli ka bɔ sugu la k'olu ka sugu bɔ o tuma n'olu ye sugu bɔ an bɛ kɛ cogo di o tuma Sise ɲi ka fisa ni dugu ɲi ye yan an le mako le b'o la o la Sise ka fisa ni Mali an tɔw ye wa o tuma an tɛ maliyɛn ye wa donc an le b'o o gɛrɛfu le la yan ka na u fɛ yan an tun bɛ nana cɛ kɔ o ɲɛmadugu ko mun wɛrɛ progrès ban Ture an cila Ture ma ni gouvernement ka papier ka na di Ture ma n'a Ture t'a kalama k'a yira Ture la a ka kalan min b'an ka Baforo kɔnɔ o ye nin ye mais o ye Ture dugu garidi mun jɔ da la olu ko Ture tɛ yan Ture dun bɛ yan a bɛɛ yan a ma taa Yogosi Ture bɛɛ yan a ma voyage a bɛɛ yan olu y'a dogo le donc an ka papier tɛna di mɔgɔ gɛrɛ ma a bɛ di Ture le ma a b'u hakili k'an bɛna di mun ye an ka mɔgɔw minɛ k'a bɛ di olu ma a tɛ di olu ma dɛ a bɛ di Ture le ma Ture le b'a kalan an cila Ture le ma donc an le b'o sira kan an mana kɛlɛ la an mana fi la an nana an ka hakɛ le kɔ le an nana an ka hakɛ kɔ dɛ an mana kɛlɛ fi la n'a kɛlɛ lo an tɛ se yan an m'an sigi an ka buguda la yen u b'an sɔrɔ yen mais an mana kɛlɛ kama an nana hɔrɔnya le kama ka kuma sigi ka fɔ kɛ a bɛ ɲɛ cogo min na k'a ɲɛ ten u k'an ka mɔgɔw labɔ an mago le b'an ka mɔgɔw la u ye ma k'u datugu kun min ka mun kɔ f'an ɲɛna an mago b'an ka mɔgɔw la Ala sago i sago a ye ko Bagaforo b'a yɛrɛ k'a fɔ yɔrɔ in ye yiriforo de yan Samankɔ Bagaforo ba tun bɛ turu a kɔrɔ kumakan jumɛn kumakan min ba min ne fɛ ne kɔni ka silamɛ jama bɛɛ fo ka maliyɛn bɛɛ fo président ka tulo ma da dɛ a nouvelle bɛ s'a ma ntɔɲɔ min bɛ buguda kan bi kɔlɔkɔlɔ ntɔɲɔ ta kan dɛ Bagaforo kan Bagaforo a ye fan jumɛn de fɛ a bɛ Samankɔ kɔnɔ Samankɔ bɛ fan jumɛn Samankɔ filɛ Jikɔrɔnkura kɛrɛfɛ commune Mande Samankɔ bɛ commune Mande le la n'i y'a fɔ ko Samankɔ dɔrɔn bɛɛ bɛ Samankɔ dɔn donc an kɔni hakɛ min ye o ye nin ye n'a président bɛ wuli ka nin ɲɛɲini a ka wuli bon u bɛɛ bɛ ka don président senkɔrɔ dɛ politique lo u bɛɛ bɛ k'an su bila président la an dun t'o fɛ an mago min na o an ka kɛnɛ le kaburujo dɔgɔtɔrɔso sugu misiri balontan terrain ekɔliso église foyer an mako le b'o la parce que an tɛ se ka n'a ye an ka mɔgɔ sala f'an ka taa mɔgɔ 5 mɔgɔ 6 kɛ ɲɔgɔn kan fɔlɔ Jikɔrɔnkura ka sɔrɔ k'olu hakilina dɔ fɔlɔ ka sɔrɔ k'a fɔ k'an na kaburu seli bon sojɛni mɔgɔw fana y'an gɛn k'an ka su ti don ye o tuma an b'an ka su jigin wa an b'an ka su jigin wa an b'an ka su jigin Mali kɔnɔ yan wa an bɛ maliyɛn le ye o olu ma fisa n'an ye o u faamaw ye bɔnna u ma fisa n'an ye o an bɛ wolosɛbɛn kelen de ye o an bɛ maliyɛn 100% donc kuma min b'an fɛ k'o fɔ faamaw ɲɛna o ye nin ye président n'a ka mɔgɔw u ka wuli k'an dɛmɛ dɛ bon u bɛ fɛ ka ko jɔ wuli dugu jamana kɔnɔ dɛ u bɛ fɛ ka fitinɛ wuli jamana kɔnɔ bon an dun t'o fɛ bilen an bɛ kɔrɔbɔla k'a ɲɛnabɔ n'a fɔra ko fitinɛ gɛrɛ n'a wuli population nana fitinɛ gɛrɛ wuli dugu kɔnɔ yan a ma nɔgɔ an tɛ ala ɲina o la bilen quoi donc a n'a ka mɔgɔw ka wuli k'an ka ko ɲɛɲini ka na diɲɛ ma dugukolo feerelaw ɲɔ lo dɛ an yɛrɛ ka buguda denmisɛnninw lo dugukolo feerelaw u kɛlen filɛ ka ye ba Bagaforo denmisɛnninw lo u filɛ kuri kɔnɔ yan u ye faamaw sɔn k'an kana don an tɛ mɔgɔ tɔgɔ fɔ buguda kɔni mɔgɔw lo an ka buguda denmisɛnninw faamaw t'an kama an yɛrɛ ka wolodenw ne tɔgɔ ye Tɛnɛ n jamu ye Kɔnɛ a bɛɛ nakun ye kelen an bɛɛ nakun ye kelen ye ne fa an tɔɲɔlen don dɛ ni tɔɲɔ kɔni tɛ fila kɔni an kɔni tɔɲɔna san 4 an bɛ nin kɛlɛ la ka kisɛ ci an na sugu kɔnɔ ka taa an ka daw wele ka gazi fili an kan 8 mars don o ye muso ka ɲɛtaga de mais don kana an ci don gazi la sɔrɔsiw taara don an na a bɛ mɔgɔ 200 bɔ k'an bugɔ komi an bɛ kɔrɔn fɛ de bɛɛ bɛ k'an ye mɔgɔ de faga sugu ko kama sugu t'an ka yɔrɔ la misiri tɛ yen dɔgɔtɔrɔso tɛ yen église tɛ yen kaburudon t'an bolo et puis n'i ka mɔgɔ sara fo n'i taara n'a i ka mɔgɔ fɛ dugu kɔnɔ la ni mɔgɔ bɛ yen ka t'i ka jɛnɛya kɛ yen nɔ san 4 an b'a kɛlɛ la an ma se ka tila kɛlɛ la ni faamaw sababu la faamaw bɛɛ b'a kalama ko in bɔra télé la ka kɔrɔ b'a kalama k'a fɔ kilelu la ka fɔlɔ caman
caman u b'a kalama mais wari de bɛ ka d'u ma dugukolo feerelaw fɛ wari dɔrɔn de don olu bɛna wari milliard de cɛ k'a d'aw tigɛ olu ta an bolo an b'an dahirimɛ de ɲinina an b'an dahirimɛ de ɲinina mais ni muso kɔni dɔ de fana y'olu wolo u bɛ ka musow de tɔɲɔ an kɔni tɛ yafa dɛ walahi an tɛ yafa u y'an ka mɔgɔ 6 de minɛ muso denbatigi 2 b'a la dɔw de jiginna da tile 40 bɔ denbatigi 2 b'a la ka n'u denw fara ɲɔgɔn na ko hinɛ bɛ Mali la yan ayiwa Asimi a tulo b'a la Choguel tulo b'a la ko k'olu bɛ ka yɛlɛma de ɲini ne ye yɛlɛma de ye Mali kɔnɔ bɛɛ kɔni ɲɛ b'an na an sola ka bɔ Ala ma dara ka tɛmɛ an ka so dɔw nana k'u ka denmisɛnninw to yen hali dumuni t'u bolo k'a d'u ma an kɔni tɛ yafa dɛ u y'an tɔɲɔ ni Asimi bɛ wuli ka yɛlɛma k'a ka yɛlɛma kɛ sinon tɛ yɛlɛma ye dɛ a dalen bɛ mɔgɔ la k'a bɛ yɛlɛma la bɛɛ bɛ janfa la i n'a fɔ an yɛrɛ ka janfa bɛ cogo min na parce que an ka dugudenw de don yɔrɔ wɛrɛ mɔgɔ tɛ hali ni ko san ko dɔ bɛ taa zere k'a di faamaw ma b'a la kali o ko bɛ se ka faamuya mɔgɔ minnu bɛ fɛ k'olu bɛ dɛmɛ olu yɛrɛ bɛ n'an fiyɛ la i senkɔrɔ an ta ye ɲɔ de ye an kɔni bɛ Ala deli Ala ka jisuma ka fura ye an bɛ Ala deli Ala ka jisuma ka fura ye o de tun bɛ ne fɛ ka fɔ kuma laban mɛ ne bolo Asimi kɔni k'an filɛ a k'an filɛ ni hinɛ ɲɛ ye minnu fana ko k'u bɛ kiiri kɔni tigɛ Ala y'u bila Ala jɔyɔrɔ de la n'i ko k'i bɛ kiiri tigɛ i b'a tigɛ tiɲɛ de kan i ye kiiri o kiiri tigɛ lahara i bɛ segin k'a tigɛ n'u y'a tigɛ nkalon kan lahara b'u ɲɛ ye Sidi Mayiga ale de y'u minɛ aw bɛ Sidi dɔn an t'a yelen dɔn dɛ an ma deli k'a ye communication taara an sɔrɔ k'u k'an ka na k'an ka kuma an nana ka sigiya kuma de kɛra datuguni ye hali an ka mɔgɔw ma ɲininka hali k'u ɲininka mun donna aw cɛ o tuma kɛ communication min taara tɔgɔ t'a la karisa de convoqué o t'a la donc Mayiga de kɔni communication de ka ta k'an ka mɔgɔw na ko ka sigiya kuma kɛ ko yɔrɔ ko mankan bɛ yen an ka mɔgɔw nana ka datuguni ye ne tɔgɔ Jawoyi Jara bon komi anw ye dunan ye en même temps Sadiki ne nana dugu la a ma mɛn san 2 ɲɔgɔn mais ne bɔra kalama kunu surɔ muso ni n denw y'a fɔ n ɲɛna k'a fɔra k'an bɛɛ ka ɲɔgɔn ye yan bon nin dugukolo ko nin kɔni filɛ nin Sadiki ni faamaw m'an dɛmɛ ni hakilina ɲuman ye nin tɛ na ni ɲuman ye jamana kɔnɔ dɛ nin bɛna ni jamana ci de parce que ni sugu tɛ balo tɛ yen dɛ faamaw yɛrɛ bɛ dumuni de kɛ faama bɛ furakɛ de bon an kɔni b'a dɔn an bɛ jamana min kan fantan de ka ca ni faama ye au juste bon n'a fɔra ko suguni kelen min bɛ bagaforo mɔgɔw bolo k'u bɛna fɔ k'u b'o fɛnɛ daraki o fɛnɛ k'a lajɛ dɛ diɲɛlatigɛ ko hakɛ de b'a la mɔgɔninfin n'i sara an si tɛ to yan i mana sa i kelen de bɛ taa da wa i bɛ ko kɛ i k'a kɛ tiɲɛ kan i kana kɛ nkalon kan hadamaden i bɛ diɲɛ ko la i ka ko kɛ tiɲɛ kan tiɲɛ de bɛ laban quoi bon ne kɔni bɛ min ɲini faamaw fɛ u k'u jɔ u jɔyɔrɔ sinon fitina bɛna wuli bolo tɛna kunbɛn dɛ parce que hadamaden bɛɛ kumunen don bi dɛ fɛn b'i bolo fɛn t'i bolo i kumunen de sigilen don bon pour que jamana ka basigi o bɛ na ni faamaw yɛrɛ ka hakilina ɲuman de ni faamaw mana ni hakilina ɲuman ye f'u bɛ ka na ni hakilina jugu de ye ka na n'a ye jamanaw kɔnɔ ka na n'a ye quartierw kɔnɔ ka na n'a ye sigidaw kɔnɔ vraiment o man di ne ne kɔni bɛ min ɲini hali bi Ala ka ɲɛ k'a d'a ma yarabi yama Ala ka jisuma k'a fura ye u ka sugu in to bagaforo mɔgɔw bolo Ala n'a kira kama an b'u deli Ala n'a kira kama u ka to an bolo quoi o ye ne ka kumakan ye. An lamɛnbaaw an bɛ don min na i n'a fɔ bi an bɛ san 2021 an bɛ a laban na ka sabu kɛ kalo min bɛ jɔ arabadon n'i ye o kalo ta k'a lajɛ o de bɛ bɛn san 2021 yɛrɛ laban ma nansara jate yɛrɛ la o waleya ninnu n'olu sera i b'a ye k'a fɔ san laban ninnu na ɲɛnajɛ dɔw bɛ kɛ ka caya jamana yɛrɛ kɔnɔna la o ɲɛnajɛ ninnu n'i y'a baaraw fana ta k'a lajɛ maa dɔw bɛ yen minnu kɔni ka baara bɛnnen bɛ daga sunɔgɔ ma san ani waati olu de bɛ bɔ ka sira yɛrɛ d'a maaw ɲɛ k'u bolofɛnw minɛ o la ka sanga ni san laban jatew baaraw ye o waleya ninnu kɛra gɛlɛyaba ye min bɛ kɛ sababu ye adamadenw bolokɔnɔfɛnw bɛ minɛ o la hali maa dɔw yɛrɛ ni bɛ to a la o jateminɛ ni sɛgɛsɛgɛliw n'i y'a ta k'a lajɛ waati kɔni sera min ye an ka finitigilakaw ye kɛrɛnkɛrɛnnenya an ka lakana bonda fɔlɔ n'an b'a wele ko premier arrondissement o commissaire ale ye ɲɛfɔli kɛ ani ladilikan ka ɲɛsin jamana kɔnɔdenw ma o tɛmɛlen kɔfɛ fɛɛrɛ ni hakilina minnu bɛ olu bolo min bɛ se ka kɛ sababu ye nin waati laban ninnu na adamadenw n'u bolokɔnɔfɛnw ka se ka kisi ka se ka o yira jamana kɔnɔdenw na an ɲini dɔ kɛ o kisaw kan min sɔrɔla o la an ka jango lamɛn. N tɔgɔ commissaire Mahamadu Yuba Jara commissaire adjoint premier arrondissement Kati. Ayiwa an b'a dɔn k'a fɔ ko e yɛrɛ bɛ Kati yan nɔ nin waati laban ninnu na Kati yan nɔ yɛrɛ binganni walemisɛnninw cayalen don a bɛ Kati cogo min na a bɛ yɔrɔ caman ten tɔ fo ka taa se Bamako capitale yɛrɛ ma ni yɔrɔ caman ni san yɛlɛma ɲɛkɔrɔla ninnu na ne kan ka ladilikan di an filɛbagaw ma a bɛ se ka kɛ mun de ye. D'accord an bɛ foli ɲɛsin an ka Kati sigidala mɔgɔw bɛɛ lajɛlen ma malidenw bɛ ma minnu bɛ kɔnɔ ani minnu bɛ so komi i ka ɲininkali yɛrɛ la an bɛ Kati yan de bon an b'an ka kuma ɲɛsin Katikaw de ma kosɛbɛ san yɛlɛma ɲɛkɔrɔla la d'abord ni Kati sigicogo jateminɛ bi Kati bonyana bon Kati ni Bamakɔ 15 km o de b'an ni ɲɔgɔn cɛ kilomètre 15 mais an ɲɛ b'a la bi yɔrɔw donna ɲɔgɔn na ce qui fait que o kɛlen don ka Kati sécurisation gɛlɛya kosɛbɛ i b'a jateminɛ fɛn caman bɛ kɛ an bara Kati yan Kati ka denw dɔrɔn tɛ tiɲɛnikɛla dɔw bɛ bɔ Bamakɔ ka n'u da Kati yan ka n'u ka tiɲɛni kɛ ka segin ka taa Kati Bamako an b'a ye fana dɔw bɛ bɔ Kati ka taa tiɲɛni kɛ Bamako ka segin ka n'i da Kati o ye gɛlɛya yɔrɔ fanba fɔlɔba ye Kati ni Bamako surunya yɔrɔ o y'a insécurité yɔrɔba ye
bon n'o bɔra yen Kati yɛrɛ dugu kɔnɔ yan gansan n'i y'a jateminɛ n y'a fɔ cogoya min na Kati bonyana donnaw ka caya o bɛ mun ko fɔ o la o b'a an bɛɛ de wele o la ka ɲɛsin comportement falen ma bɛɛ kan k'i ka comportement falen bi sanyɛlɛma min yɛrɛ fana gunnen bɛ ka fara a kow kan o b'a tɔ bɛ o bɛ n'a k'a tɔ bɛ la parce que i b'a ye denmisɛnnin caman bɛ yen u bi sifinnakaw caman bɛ yen bi pour que k'u ka sanyɛlɛma musakaw sɔrɔ dɔw baara tɛ yen a nafolo sɔrɔ cogoya wɛrɛ foyi tɛ yen olu bɛ ɲɛmakɛ dɔrɔn ka kɛ nin lawale kɛwale jugu ninnu de kan ka mɔgɔw ka sakiw purutu la ka mɔgɔw ka telefɔniw purutu la ka mɔgɔw ka motow purutu la dɔw bɛ taa se yɛrɛ fo t'i dalen sɔrɔ f'i ka so kɔnɔ u bɛ taa k'i ka butigiw dakari u bɛ ka magasinw dakari nin kalo yɛrɛ dɔrɔn kɔnɔ yɛrɛ fɔlɔ novembre yɛrɛ dɔrɔn kɔnɔ fɔlɔ yɛrɛ an ye mɔgɔ caman minɛ a la an ye mɔgɔ caman déféré a la dɔw bɛ taa ka taa mɔgɔw ka butigiw dakari i b'i ka moto jɔ duda la ou bien butigi da gansan na dɔrɔn u bɛ na u b'a ta u bɛ taa n'a ye ou bien u bɛ na u bɛ marifa jɔ i kɛrɛ la dɔrɔn u bɛ tɛmɛ n'i ka moto ye o bɛ changement de comportement kofɔ bibi na surtout Kati ne y'a sigi cogo jateminɛ diinɛko fan fɛ Kati ye chrétien duguba ye san yɛlɛma in kɔnɔna an b'a ɲini an balimaw bɛɛ fɛ cɛ fara muso ka denmisɛnnin makɔrɔba bɛɛ ka jateminɛ kɛ i ka sigida la fɔlɔ i ye fɛn ye ma min faamu dɔrɔn i ka polisiw ladɔnniya la an y'o fɔ ka caya i bɛ se ka polisiw ladɔnniya numéro vert caman bɛ yen bi i tɔgɔ tɛ fɔ i jamu tɛ fɔ an fana n'a ka formation kɔnɔna la an bɛ se ka wuli k'a tigi minɛ ka sɛgɛsɛgɛliw boli a tigi kan parce que n'i y'a to yen k'i ka sira t'a la dɔrɔn a tigi bɛna ko dɔ kɛ don dɔ dɔrɔn o kɔfɛ de nimisa bɛ na o bɔlen kɔfɛ yen ka sakamɛw ta ka yɛlɛ cɛkarita sanfɛ ka sakamɛ ta ka hali k'a bila mobili kɔnɔ ka don k'i bɛ don butigi kɔnɔ ka bɔ bi a bɛɛ kelen bɛ kunkolo ye ka taa se fo téléphone portable ma bon ni mɔgɔw sera ka jateminɛ kɛ ninnu dɔw la bi ani ka moto jɔ kare kɔnɔnaw ni fɛnw na an b'a ye hali an ka suguda la Kati suguda la yan an tɛ se ka tile fila kɛ ko dɔ ka moto ma taa suguda la an balakaw bɛ na dɔrɔn ka na moto jɔ dɔrɔn ka don sugu kɔnɔ fɛn dɔw de don bi dɔrɔn ninnu bɛɛ ye changement de comportement kɛwalew don o don an ka quotidienw na ça nous interpelle tous vraiment an ka comportement falen voilà mon compolo an bɛ i fo kosɛbɛ i ye nin misali min lase an filɛbagaw ma an b'a miiri k'a fɔ ko u ye faamuyali caman sɔrɔ a la wa u bɛna ta fana ka baara kɛ ni a ye an b'i fo kosɛbɛ i ye an bisimilali min kɛ. Merci beaucoup. ko n'aw mana ɲɛta jama ko don n'aw mana ko n'aw mana dɔnkibaaru kuma sera n'aw mana. an lamɛnbaaw lakɔlikaramɔgɔw ka lafasali tɔn maaw jamana kɔnɔ min ye alamisa ye u bɔra ka caya jamana fantan naani bɛɛ lajɛlen kɔnɔ u ye lasigi kɛ lasigi minnu kɔnɔna la a daminɛna an ka marabolo fɔlɔ n'o ye Kaye ka taa fo Kidal lakɔlikaramɔgɔw ka tɔn bɛ fan fan u bɛɛ lajɛlen sigira ka hakilijagabɔ kɛ hakilijagabɔ nin yɛrɛ kɔnɔna la u nana yira k'a fɔ an bɛ don min na i n'a fɔ bi sariya min bɛ yen n'a bɛ wele ko article 39 n'u bɛ k'a ɲini jamanatigiw fɛ dɔ ka se ka fara u ka saraw kan ale ni u ka baaraw tacogoya u ka se ka nimisi wasa sɔrɔ a yirala k'a fɔ ko u bɛnna kan k'a fɔ u kɔni u ka labɛnni kɛ min ye u ka tɔnba yɛrɛ ye u ka se ka baarabila dɔ boloda baarabila min bɛna to senkan kuda ye fo jamanatigiw ka se ka bɔda ɲuman sɔrɔ olu ka waleya ninnu na a waleya ninnu n'i y'a ta k'a lajɛ bi i b'a ye k'a fɔ da bɛ maaw ye sunɔgɔtu ye minisiriso min ka baara bɛnnen bɛ kalanko ma ni a ɲɛmaya bɛ madame Sidibe Dedo Usmane bolo ale ka wulikajɔ fanga ka bon kosɛbɛ min bɛ se ka kɛ sababu ye basigi ni hakilisigi ni danaya o ka se ka sabati jamana marabaw ale ni lakɔlikaramɔgɔw ka lafasali tɔn maaw ni ɲɔgɔn cɛ jija ni cɛsiri kɔni bɛ sen kan nka o bɛɛ n'a ta ɲɔgɔn faamuya kɔni ma se ka sabati lamisa bɔli kɔnɔna lakɔlikaramɔgɔw ka lafasali tɔn maaw fɛ u y'a yira k'a fɔ olu kɔni b'a ɲini u ka ɲɛmɔgɔw fɛ u ka se ka baarabila boloda nka o waleya ninnu n'i y'a ta k'a lajɛ bɛn ma kɛ a kan fɔlɔ ka sabu kɛ u ka lafasali tɔn ma olu ma sariya bɔ ka sanga ni waleya ye nka labɔli kɔni tun ye ka kuma ni hakilijagabɔ ye u ka baaraw yɛrɛ tacogoya la ale ni wulikajɔ min kɛlen bɛ sababu ye min ye kumaɲɔgɔnya min bɛ ka sabati u ni jamanatigiw ni ɲɔgɔn cɛ o fana bɛ tacogoya minnu na n'i ye waleya ninnu bɛɛ lajɛlen ta k'a lajɛ jamanadenw bɛɛ lajɛlen kɔni b'a laɲini ani k'a ɲini ala fɛ min ye lakɔlikaramɔgɔw ka lafasali tɔn ye n'o ye synergie ye ale ni an ka jamana marabaw ye u ka se ka bɛn ka don da kelen fɛ ka bɔ da kelen fɛ an bɛ waati min na bi o ye camancɛ fanga yɛrɛ de ye camancɛ fanga ye a ka se ka kɛ hakilisigi ni basigi la o ye an bɛɛ lajɛlen sago ye ka sabu kɛ n'i ye lakɔlikaramɔgɔw fana ka koɲa ta k'a lajɛ jamana foyi tɛ se ka taa olu kɔ colonel Asimi Goita docteur Sogɛl Kukala Mayiga hali kalanko minisiri lakɔlikaramɔgɔw de ye u kalan
u ye kalan de kɛ o tɛmɛlen kɔfɛ fana kalandi somaw do kalan koɲɛw la bɔda ɲuman ka se ka sɔrɔ la u fɛlata de do an ye ɲinini min kɛ lakɔlikanmɔgɔw ka lafasali tɔnmaw ka kɔrɔfɔw kan min kɛra Kati o waleyaw an ka jango lamɛn. Kati lafasali tɔn ka kuma lasela ye ne o bi an ye ɲɔgɔn lajɛ kɛ Kati yan nɔ mais a kɛra Mali fan bɛɛ Kati dɔrɔn a kɛra Mali fan bɛɛ ɲɔgɔn lajɛ in dabɔra min ma an bɛ kɛlɛ min ani gouvernement bɛ ɲɔgɔn cɛ an ni ɲɔgɔn cɛ fɔ ɲɔgɔn b'a ni ɲɔgɔn cɛ pour que kana école karamɔgɔw ɲininka u hakilinata la donc u bɛ fɛ an ka kɛlɛ kɛ cogoya min na u bɛ fɛ an ka soit an bɛ taa article 39 ye ou bien n'an bɛ prime minɛ an bi ɲininkali de kun b'o kan mais comme mɔgɔ yɛrɛ y'a ye bi mɔgɔ fanba ye min fɔ o ye ko an ka tugu article 39 nɔfɛ parce que gouvernement bɛ ka minnu fɔ prime ko la o tɛ prime ɲɛnama ye donc o de y'a to an kun bɛ o ɲɔgɔn ye de la bi école kɛlɛ in kɔni fɛn bɛɛ b'a la parce que ya militants ye min fɔ o ye ni gouvernement ma sɔn an ka marche kɛ an ka taa grève yɛrɛ la an ka baara bila pewu dɔw yɛrɛ k'an ka baara bila pewu fo bɛn ka ko la bon welelakada min bɛ o kɔni ye gouvernement k'a jateminɛ parents d'élèves k'a jateminɛ parce que sariya sɔsɔ fana ma jamana kɔnɔ jamana ni sariya ye min fɔ dɔrɔn jamana kan k'o de respecter o de ka ɲi jamana ma kosɛbɛ. ko n'aw mana ɲɛta jama ko don n'aw mana ko n'aw mana dɔnkibaaru kuma sera n'aw mana. An balimaw jɛkulu min bɛ n'a bɛ wele ko Kawral o jɛkulu olu ye wulikajɔ bila sen kan ka taa Turki jamana kan maliden minnu sigilen bɛ u taara u ka biro sigi o yɔrɔ kofɔlen na a biro sigi o jɛkulu sigili baaraw la a kɛra sababu ye u ye welekan bila ka ɲɛsin malidenw ma minnu sigilen bɛ Turki jamana kan u ko olu b'a ɲini u fɛ min ye cɛmancɛ fanga tigilamaw ye n'o ye Colonel Assimi Goïta ani Dr Sogɛl Kokala Mayiga ye u ka u dɛmɛ ko cɛmancɛ fanga dɛmɛli a bɛna kɛ sababu ye Mali kura min fana ni malidenw bɛ ka laɲini n'a bɛ san caman bɔ Mali bɛ gɛlɛya kɔnɔ an ka se ka bɔ o kɔnɔ Mali ka se ka kɛ Mali ye hali maliden minnu sigilen bɛ jamana kɔ kan olu ka se ka nimisi wasa ni kunkɔrɔta sɔrɔ ni Mali yɛrɛ tɔgɔ ye u ye o ɲɛfɔ malidenw ye minnu sigilen bɛ Turki jamana kan waleya ninnu na an ye ɲinini dɔw kɛ an ye min sɔrɔ a kisaw la an ka jango lamɛn ɲɔgɔn fɛ. An ka fara ɲɔgɔn aw bɛ Assimi sen na ɲɛ ye Turki de soutenir la transition soutenir Assimi o de an ma fɔba ye an na ko ye aw fɛ o la n'a bɛnnaw ma an ka ballon ci rapidement on n'a pas le temps à perdre. Aw bɛ mɔgɔ mɔgɔ d'aller vers les Maliens encore Maliens bɛɛ ka na ni kuma fɔlɔ de Maliens bɛɛ ka na an ka na ni Maliens kan fɛ ka bɛɛ dépenser bɛɛ k'i yɛrɛ y'a kɔnɔ soutenir la transition soutenir Assimi c'est ça le combat du combat. Maintenant n'aw taara ka vers les gens aw yɛrɛ dama bɛ se ka na Kawral bureau sigi hɛrɛ kɔnɔ sans bruit parce que Kawral ye bɛn de mɔgɔ tɛ se ka kɛlɛ kɛ Kawral kɔnɔ mɔgɔ min bɛ kɛlɛ kɛ Kawral kɔnɔ e tɛ Kawral dɔ ye bɛntɔn ye fɛn min ye kɛlɛ t'o kɔnɔ force côté bɛɛ k'i yɛrɛ y'a kɔnɔ an ka kɛ ɲɔgɔn ma jigin o la n'an ye ɲɔgɔn kunko kɛ mais c'est important k'a dan o dɔrɔn ma ɲɛ hɛrɛ sɔrɔ vous savez ici là vous n'arrivez pas il y a un coup compliqué là quoi à quel va pour faire tout d'eau entre nous les Maliens avec comme ils font dans les bombes là nous continuons à se alors regardez ni Jamal les gars sur la Turquie c'est pas tout le monde qui peut faire ça c'est difficile en Turquie ici Turquie ni gars gagné quand on tourne on va prendre la Turquie c'est difficile alors les gens bon sortons dans ça Joutana les paquets ils sont tous des Maliens. Si les gens sont tous des Maliens, il faut qu'ils belle les canards. Pas question de poste. On a gagné comme ça, on a gagné. Nous avons sorti dans ce pétrin-là. Dans quel moment il y a le développé parce qu'il y a des gens qui ont dit fait des moments de moyens. Souvent, là, les opérateurs économiques, les commerçants, là-bas, il y a des mains. Alors, comme je vous prie d'arrêter, tu vas faire le Rio. Si tu n'es pas déjà, c'est pour Nia Soro, ça va, tu vois. Nima Soro, tu vois. Maintenant, il m'a chiffré là, ça tout le monde. Alors, on fait les Sarokoria. C'est ça le défi. Non, là, on fait Sarokoria. L'académie est rentrée. L'académie est obligée. Dentier, parce que Dentier, mais on demande au bon Dieu que, après vous, Allah a réalisé. Allah a ici, Allah a masqué tout le monde. Allah a masqué, Allah a béni, Allah a béni, c'est ça. Kunamana nyeta jama kudo naumana kunamana dogi baru kuma sera naumana. An balimaw an bɛ don min na i n'a fɔ bi n'i y'an ka jamana yɛrɛ gɛlɛyaw ta k'a lajɛ i b'a ye k'a fɔ dɔ bɛ ka fara kan hali n'a yirala k'a fɔ jamanatigiw dɔ faralen don u ka jija ni cɛsiri kan walasa jamana ka se ka bɔ ni gɛlɛya in na o waleya ninnu n'i y'a ta k'a lajɛ nansalanw n'o ye an balakaw ye olu ye a yira k'a fɔ ko gɛlɛya fana bɛ olu ka yɔrɔ la kosɛbɛ ka sabu kɛ n'i ye waati ta k'a lajɛ waati ka gɛlɛ nafolo min bɛ di olu ma n'u donna n'a ye sugu la ka taa nanw san u bɛ gɛlɛya sɔrɔ ka sabu kɛ fɛnw bɛɛ lajɛlen ka gɛlɛ nanfɛn ninnu a fanba yɛrɛ n'i y'a ta k'a lajɛ i b'a ye k'a fɔ a bɛ dilan anw yɛrɛ de fɛ yan a bɛ sɛnɛ an ka dugukolo de kan o waleya ninnu n'i y'o fana ta k'o sɛgɛsɛgɛ maa caman b'a jigiya k'a fɔ o sɔngɔ ani minnu bɛ taa ta ka bɔ kɔfɛ olu man ka kɛ kelen ye
nka n'a fɔra hali bi san ani waati nanfɛnw sugu la a ka gɛlɛ a bɛ kɛ sababu ye ka jigilatigɛ yɛrɛ ɲɛsin maa caman ma a bɛ kɛ sababu yɛrɛ hali Mali yɛrɛ sigili negebɔ maa caman na an bɛ don min na i n'a fɔ bi an maliden damaw an ka kow nɔgɔya an bolo ka fɛnw sɔngɔ nɔgɔya an bolo fɛn minnu bɛ yen n'an b'a sɛnɛ an ka jamana kɔnɔ an ka olu fana nɔgɔya o bɛ kɛ sababu ye min ye basigi ye o ka se ka sabati jamana kɔnɔ an ɲinini dɔ kɛ o kisa ninnu fana kan an ka jango lamɛn. An tɛ nkalon tigɛ dɛ sogo an bɛna ni 200 sugu la an bɛ sogo 60 la san n'i ye sogo 60 la san i bɛ nanfɛn tɔ sa la ka lɔgɔ sa ka tobili kɛ mais bi sogo tigiw b'a feere 100 i y'a mɛn n'i ye sogo 100 la san i bɛ mun ni mun sɔrɔ a la 60 la tɛ sogo la bi an kɔni tɛ dɔwɛrɛ ɲini u fɛ u bɛ nɔgɔya ɲini an ye cogo o cogo ka dɛmɛ ka jamana ye ni muso ma lafiya tɛ yen dɛ an bɛ lafiya de kɔ sugoro 20 fara l'o kan semaine kɔnɔ kaba an tun bɛ kaba sa 30 40 kaba bɛ 60 la don sugu kɔnɔ ka bitigitigiw ɲininka malo 100 nɔgɔya bɛ min an ka nasɔngɔ tɛ dɔwɛrɛ ye 100 an cɛw tɛ baara la an tɛ fonctionnaire muso an tɛ sarata an bɛ débrouiller ni min cɛ tɛ maçon ye o cɛ ye nakɔ sɛnɛna ye ni nɔgɔya bɛ kɛ an bɛ balo cogo di dogibaru kuma sera naumana an balimaw min ye an ka bankiw ye ani nafolosow olu tun ye baarabila boloda tarata kɛra tarata araba su ka dugu kɛ alamisa la a baarabila kɔni a jɔra o wale ninnu kɛra sababu ye min ye bɛnɲɔgɔnya sɛbɛn o sabatira bankiw ka lafasali tɔn maaw ale ni an ka magobatigiw ka soba n'o ye patrona ye o maaw ni ɲɔgɔn cɛ a wale ninnu na kunnafoniya dira ka sanga ni bɛnɲɔgɔnya sɛbɛn ye min de bɔra ni jɛkulu fila ka sigi la u bɛnna mun kan laɲini minnu kɔni tun kɛra banki mɔgɔw fɛ o laɲini a bɛɛ de sabatira wa walima bɛn kɛra waleya minnu kan u ye u da don o waleya ninnu na k'o walawala an ye o kisa ninnu o filɛ nin ye. Parce que an ka fɔ ka bɛn kɔnɔ u jɛnna n'a ye k'a fɔ ko u b'u bɛɛ régulariser don nataw la n'an b'a fɔ a ma ko régularisation progressive a bɛ kɛ cadre mun kɔnɔ o ye commission ye o bɛ bila en place commission in anw b'a o commission kɔnɔna na patron b'a commission kɔnɔna na patron minnu n'o ye PMI Mali entreprise ani banque assurance ani microfinance olu bɛɛ b'a commission in kɔnɔna na donc o commission in b'a jateminɛ a bɛ se ka lawaleya cogoya mun na pour que ka an ka mɔgɔ ninnu k'u bɛɛ régulariser kelen kelen ka sɔrɔ a ma degun se an ka entreprise ma o ye point belebele de y'an bolo mun ka d'an ye mun an ni kun bɛ mun kan ka tɛmɛ a point ninnu bɛɛ kan o kun y'o point ye point filanan n'o kun ye an ka 15% ye n'o kun kan ka lawale an ka grille kan o fana nimisa wasa sɔrɔla a la dɔɔni an ye dɔ bila an jɛnna n'a ye ka dɔ bila halisa 15% ye o bɛɛ ma sɔrɔ mais an ye 12% sɔrɔ 12% ye 10% ye o bɛ kɛ nin na ka lawaleya jusqu'en janvier avec appel 2% ye o bɛ lawaleya 2023 donc o ye fɛnba ye an jɛna n'o ye an y'o minɛ an bolo an bɛ se ka mun fana fɔ n'o ye musakan ye n'an b'a fɔ ko fond social o fana an ka entreprise ninnu bɛɛ banque ni assurance dɔrɔn tɛ entreprise ninnu bɛɛ o bɛna fond social in lawaleya a ma lawaleya minnu ka yɔrɔ la o fana bɛna lawaleya o fana ye fɛnba ye et puis décret d'application an ye mun ko fɔ an y'a fɔ k'an bɛ commission bila en place k'a lajɛ a bɛ se ka ɲɛ cogo min k'a sɔrɔ a ma na ni ko wɛrɛ ye an ka entreprise kɔnɔna na an ko k'an b'o fana commission bila en place pour que ka jateminɛ la meilleure pratique sur la place an b'a essayer k'o élargir tɔw la donc o fana ye fɛn belebele ye an ye mun sɔrɔ n'i y'a jateminɛ point 3 minnu kun ye blocage ye bi a point 3 ninnu bɛɛ an ye nimisa wasa sɔrɔ a la mais a ma kɛ ten gansan a ma sɔrɔ ten gansan a sɔrɔla wulikajɔ de kɔnɔna na o wulikajɔ an bɛ ministre du travail de la fonction publique an b'a fɔ a ka wulikajɔ la depuis ni préavis bilala en place sunɔgɔta ye dalita ye an ka président conseil économique social culturel an b'a fɔ a ka wulikajɔ la ale de kɛra sababu ye an ka patron yɛrɛ an ka sigi ka fɔ fɔlɔ o ka kɛ an fila k'an sigi ɲɔgɔn tabali kelen kan ka ɲɛsin ɲɔgɔn ma ka kuma ni ɲɔgɔn ye o sababu bɔra ale de la wa sababu wɛrɛw bɔra ale la 10% o bɔra ale de la an bɛ se k'o fɔ bi vraiment o ye fɛnba ye an b'ale fana fo a ka wulikajɔ la jamana ye ani SE directeur Modibo Kone n'aw y'a jateminɛ kunu an ye sigikafɔ daminɛ bonya ni karama kɔnɔna na a yɛrɛ fɛ yen k'a daminɛ 9h fo 1h du matin an tun bɛ sigikafɔ la yen nɔ pour que nin ko in a ka ban pewu walasa basigi ka na jamana in kɔnɔ donc olu wulikajɔ de y'a permettre bi na an bɛ yɔrɔ min an ka se o yɔrɔ la ani ministre des finances ministre de l'économie et des finances o fana ka wulikajɔ ale fana kun y'a daminɛ a mɛnna a y'a seko k'a ko la o de nana ni nin bɛnkan ye an b'u fo an bɛ maliyɛn fɛn fɛn i da ɲuman don a la an b'u bɛɛ fo fɛn fɛn i da ɲuman don a la an b'u bɛɛ fo
parce que ni jamana ko de ay bibi na mi se ka fo ko mo dodrin ko ni allevera o yere a jatimine banque assurance microfinance établissement financier ani commerce olu be bara damne bi so ma dayna bara u be ka ke anga la nyine munyi annanga patron bi ankele nga sigi ka nim ben kan sigi nyogon fe anya nyini an nyogon cela wala sa sigi ka fo o ka sabati an cela wala sa ni munkera akana ge tuguni jamana inkono parce que ya fo chugumi da serama ka fo ko wari ni mangante ta mangambe yoro wari te wari be yoro mangante andunga bara e wari barade donc bayira ka fo ko mangan munu kera akum mankan na kera akera donc akana ke kurayi tuguni ni nyogon kana sifla anga jamana in kono parce que ni clé woro barablan ay degu mun sama an yere barakelaw ala de badda don ala de baddon degu ala de baddando ni be kofe ni mi sawasa mun sorola o fana ifen bay jamana ima parce que tonyoni ambo de fo wati nan fere la tonyoni man jamana kono ton jamana barakelaw de kun tonyonendo dow kumbi ko jonya bara dow kumbo de kono pompisiu munu ka lañinu sabatira ani ambarage ñogo munu be pemi mali kono nana ambe ka olu fana ka hakew munu sorolani denkan kono nana ani banque assurance ani établissement financier munu ka hakew sorolani foka sigi kono nana dantala ambe sega fo suro an suno goro kanya parce que ni miri du tigu munu nyaji cerani kelen kono nana ala de ba baraji hakedo an ya glo ya fa chugomu me zaina amma glo an ya wuli ka boyen chugomu na ni ngoni ni greve ko kuma ni abane pew greve ko kuma kontemble sizan guni am se ga nyeshin barade ma am se ga nyeshin femu ma tuguni o ye ni nyogon sugu akana na lawale ya an secteur kunda ni nan dronte akana ke tuguni yerede parce que an ya fa chugomu annanga patron yere de akuma fo bi awaye bololo ka ere kumbe an ya fo nyogon an ko ni nyogon sugu amman kan ka ke tuguni jamana in kono madala ka fo ko ni nyogon bina sifla tuguni anga jamana in kono tanke ambian amena sika fo ameno obla ko be nyema wala sani nyogon kana na sifla anga barabunda kono nan welel kam mbambolo kanyi shanga militam ambu fo uka wuli ka jola ambu fo uka dana ya kono nan uka dana ya deato nan sira ni yorama ambu fo u yere kola parce que ni a jatimine fen sorola abe sorola olude ambe de bena anafasoro munu wi keleke munu ma keleke ube de bena ninkoyi ube aritombe ube bena soro uga wuli gajo ya ku yere ambufo ambe ambarake nyogon bewa mogo munu nana franga fen pekap na représentant be ankere yano ambufo ni victoire olu ka victoire do uyere yaye ka fogo nin kelen ate sika kuko annana anya be mini nyogon fe ambufo uga wuli gajo la ambe ambarake nyogon chamman fo munu uye wuli gajo ke mais ambe mun fo malien yere nyana ukaya fama parce que amadabo ku degu amadabo kana adabora mun kama anga hakew anga se bulu soro o hake nyini naw ya jatimine jamana yere mun sorala akacha fuga damatena parce que anyo fo anda kun dilaga magala pompisi nunu dron munu ka hakew si bibina u segnuma o ba permettre u bena itiesara u bena impôt besara INPS ani amu o mukasa nunu abena jofo 2 milliards la jamana bina mun soro 100 je pense que wuli ga joñ fembado atena sebe anten kan kanyo soro antena medai soro na yake faso do yade kama o follow flana amise ga mun fana fo transition be ga wuli ga jo transition ka reisi transition yam be de ga transition anda magarala transition asimitate transition premier ministre tate transition président du CNT tate CNT mo tate transition ministre tate transition amalion de tado na tiena atechien oluye abitien amalion de fe no be se ka to ni transition akake réussite pour que nga jamana nga wulga jo asenanika wala sa senkele mun karlendo o katugu wala sa senanu dafale anga sega takanye pour que fin jamana insoro akana na soro tuguni ankango ambere kanga je ko wulga joke mo kote jamana kodedo beki nyesi jamana ima beki joyrofa jamana ko in kono nana ambe kan joro de fa parce que ala nga wulga jogoñ naw ya jatime jamana demeni fando de do parce que na fora ko ka saria batuli abe batu jamana de anga wulga joñ kunyo dode wala sa saria ko batu jamana in kono je pense que ni bayi wulagi jo akacha alafe anga jamana abe boni nogoyna abe boni degu in kono nana maliam be ti bulu di nyogoma anta ke mo ko siye amba kan yere de ni yere ba kun kode ambe ka wulga jo anga tege di nyogoma pour que transition ka réussi u ka dala ka fo
a mana kɛ cogo cogo transition in ka kan ka réussir de n'a ma réussir a bɛ tiɲɛ bɛɛ de ye n'a réussira a bɛ réussir anw ye a bɛ réussir an denw ye a bɛ réussir an mɔdenw ye an fufafuw ye jamana in n'a jɔra a bɛ jɔ an bɛɛ de ye donc vraiment o ye n ka weleli kan ye jamanadenw ma ani an ka clients ma u ka yafa n ma minnu m'an ka kɛlɛ faamu u k'a faamu k'a fɔ ko jamana cili kɛlɛ kun tɛ jamana jɔli kɛlɛ de kun don wa an ye fɛn fɛn sɔrɔ u bɛ se k'a ye a bɛ bɔlɔlɔw sanfɛ du point 1 jusqu'au dernier point n'u y'a lajɛ ɲɛmajɔlenya la u bɛ n'a faamu k'a fɔ ko ninnu ka wuli ka jɔn diinɛ kɛlɛ yɛrɛ de kun don o de kun don. ko n'aw mana ɲɛta jama ko don n'aw mana ko n'aw mana dɔnkibaaru kuma sera n'aw mana. An balimaw araba nɛgɛ kaɲa kelen waati an ka jamana yɛrɛ siraba min bɛ yen ni o y'a nimero 6nan ye n'an b'a wele ko RN6 a yirala k'a fɔ min ye sirabanka kasara dɔ ye o kɛra faya yɛrɛ kɔnɔna la a bɛ tali kɛ min kan o ye kamiyon 2 ɲɔgɔn bɔɲɔgɔnko ye a kelen bɛ yen o kɔni tun bɛ ka baganw de doni min ye sagaw ye o bɛ a kɔnɔ olu de sera ɲɔgɔn ma faya yɛrɛ kɔnɔna la a kɛra sababu ye min ye maa 17 ɲɔgɔn bɔɲɔgɔnko ye olu kɔni jogila maa 3 ta yɛrɛ ko o ka jugu kosɛbɛ min ye bagan caman fana ye olu nin tora la maa minnu bɛ yen ni olu kɔni jogila a yirala k'a fɔ olu kɔni taara ka gɛrɛ n'u ye dugu la dugu min bɛ yen ni o ka surunna ka se ka taa u lada o kɛnɛyaso ninnu na minnu jogila an b'a ɲini ala fɛ ala ka lafiya da kɛ olu ye an lamɛnbaaw kunungo min bɛnna novembre kalo tile 24 ma ɲɔrɔnkaw fɛ yen ɲɔrɔn sirifukɛ ale denkɛ min fatura a ka jɛnɛjaw o waleyala kunungo sɔgɔma mali marabolo a tɔgɔ la min ye an ka kɛnɛya minisiri ye n'o ye madame Jeminatu Sangare ale tun bɛ a kɛnɛ kan an ka batoko ka se ladalako o minisiri Mamadu Kone ale fana tun bɛ kɛnɛ kan minisiri min bɛ n'a bɛ wele ko Umaru Jara ale fana tun bɛ kɛnɛ kan ka se Yuba Bama colonel major Ismail Wage ale fana tun bɛ kɛnɛ kan ninnu bɛɛ lajɛlen taara an ka jamana ɲɛma colonel Asimi Goita ale tɔgɔ la ka taa u ka dusumakasa ale ni u ka tasibila kɛ ka ɲɛsin Alama hinɛla Seydina Ali Aidara n'o ye Buye denkɛ ye ka tila ka a yira Buye la k'a fɔ u b'a kɔ bi u b'a kɔ sini u b'a ɲini ala fɛ den ala ka hinɛ la ala ka yafa ma ka dayɔrɔ suma dusukasi min bɛ a kan nin waati in na Mali maraba bɛɛ lajɛlen dusukasi kelen bɛ u bɛɛ lajɛlen dusukun na an b'a ɲini masa ala fɛ ala ka hinɛ banbatɔ la. ko n'aw mana ɲɛta jama ko don n'aw mana ko n'aw mana dɔnkibaaru kuma sera n'aw mana. an balimaw Bakari Tugula ale ka kiriw kɔni bolodala a bilala sen kan tuguni an ka jamana kɔnɔ kiri yɛrɛ baaraw la ɲininkali kɔni tɛnkora a la ale ni maa 11 min bɛ yen ni olu kɔni welelen don kiri yɛrɛ sira sanfɛ hakilina ni laɲiniw na Bakari Tugula kɔni y'a yira k'a fɔ ko ale nɔ tɛ waleyaw la waleya minnu taara ka kɛ jalaki ka ɲɛsin a ma kunnafoniyaw yɛrɛ la a yirala k'a fɔ a ko min ye Dr Bubu Sise ko o de kɔni ye ale ka minɛli yɛrɛ sababu fanba ye hali bi kiri baaraw bɛ sen kan ni kiriw kuncɛ la min mana bɔ a kɔnɔ an na o ɲini k'o fɛsɛfɛsɛ an lamɛnbaaw ye. ko n'aw mana ɲɛta jama ko don n'aw mana ko n'aw mana dɔnkibaaru kuma sera n'aw mana. an lamɛnbaaw an ka jamana kɔnɔ kibaruyaw la jamana faba kɔnɔ min ye an ka polisilakaw ye u ye kunnafonidilaw wele ka barosigi kɛ ni o ye barosigi tun bɛ ka tali kɛ min kan o tɛ dɔwɛrɛ ye hakililajigila jamana marabaaw ye sariya bɔ sariya min b'a yira k'a fɔ min ye jɛkulu kɛrɛnkɛrɛnnen ye o jɛkulu 2 u bɛna bila sen kan jɛkulu min yɛrɛ a bɛna labɛn maaw fɛ minnu ye finitigilaka ye ni o dɔ bɛ tali kɛ gendarmew ale ni gardiw ka jɛkulu la o jɛkulu 2 o bɛna kɛ mamurutilenw kɛlɛba ye o waleyaw kɛra sababu ye a yirala k'a fɔ o jɛkulu in fana bɛna kalifa polisiw olu ka minisiriso min bɛ wele ko ministère de la sécurité et de la protection civile n'olu ka baara bɛnnen bɛ lakana sabatili ani adamadenw kɔlɔsili ma ko a bɛna kalifa o la o waleyaw kɛra sababu ye min ye an ka polisilakaw
olu ka lafasali tɔn maaw olu ye kunnafonidilaw wele ka barosigi kɛ n'u ye ka tila ka bataki dɔ bɔ k'o kalan ka ɲɛsin jamanatigiw ma ka sangani ni waleya ye. Polisiw ka lafasali tɔn maaw u ye min fɔ o filɛ nin ye. Polisiw ka syndicat jɛkulu min bɛ yen n'o tɔgɔ ko synergie des syndicats de la police a y'a ye k'a fɔ kɔsa in na ministère de la sécurité et de la protection civile ni ministère de la défense et des anciens combattants u ye arrêté interministériel dɔ bɔ min bɛ ka jɛkulu kura sigi k'o gulon ministère de la sécurité et de la protection civile la jɛkulu min kɔrɔ fanga ye gendarmew ale ni gardiw ye. Bibi in na an b'a ɲini faamaw fɛ o jɛkulu min ye nin ye jɛkulu in an ma ban jɛkulu in ma nka jɛkulu in ka taa nɔrɔ a kan ka nɔrɔ yɔrɔ min na n'o ye ministère de la défense et des anciens combattants ye. An b'a ɲini jɛkulu in ka taa nɔrɔ o ministère la wa an b'a da Mali polisiw tulo kan ko ɲɔgɔnnajɛrɛ dɔ kɛra ministre de la sécurité ani polisi directeur ni syndicat ni ɲɔgɔn cɛ. O ɲɔgɔnnajɔrɔ in y'a yira k'a fɔ ko commission dɔ bɛna bila sen kan commission min bɛna jɛkulu kuraw créer polisi la ani ka fanga don jɛkulu minnu bɛ polisi la n'olu bɛ yen ka ban. Min ye an ka giriko kuma ye n'o ye an ka sarawariko ye. Conseil des ministres tɛmɛnen la a yirala k'a fɔ ko ministère du travail et de la fonction publique et du dialogue social la jɛkulu dɔ fana bɛna sigi jɛkulu min ni gouvernement baarakɛlaw bɛna kɛ o la ale ni syndicat bɛna kɛ o la minnu bɛna o giriko baara k'o waleya k'o lakleya. Min ye fana an ka statut min bɛ senna bi parce que a yirala k'a fɔ polisi bɛ yɔrɔ min na bi an mago bɛ yɛlɛma kuraw la pour que an ka se ka jamanadenw lakana ka ɲɛ. Donc a yirala k'a fɔ ko o statut in fana bibi in na an bɛ donni min na a bɛ secrétariat général du gouvernement la a bɛ ka a labani baara tɔnniw makɔnɔ walasa statut in bɛ se ka waleya joona joona cogoya min na. Polisiw ka jɛkulu min bɛ yen n'a tɔgɔ ko synergie an ko nk'an bɛ an kan fara faamaw kan walasa min ye Mali ka surasiw ni Mali ka polisiw ni gendarmew ni Mali ka fanga o fanga bɛ yen finitigi fangaw ye. An b'a ɲini u ka bɛn ni keleya sabati a finitigiw ni ɲɔgɔn cɛ hali bi finitigi minnu bɛ yen n'u bɛ ka u nin di Mali fantan naani fɛ walasa Mali bɛ dingɛ min kɔnɔ bi ka Mali bɔ o dingɛ kɔnɔ. Polisiw ka jɛkulutɔ min bɛ yen n'o ye syndicat ka jɛkulu ye an ko k'an bɛ Mali polisi bɛɛ fo ka Mali polisi ka ɲini u bɛɛ fɛ hali bi u bɛ wulikajɔ min na u ka dɔ fara o wulikajɔ kan min ye faso lakana baara wulikajɔ ye u ka camanba fara o baara kan pour que cogoya min na faso bɛ se ka lakana parce que bi faso bɛ dingɛ kɔnɔ an ka faso dɛmɛ ka faso bɔ dingɛ in kɔnɔ. Nin ye weleweleda ye min kɛra anw fɛ yan bi Bamako yan novembre kalo tile 24 san 2021 weleweleda in bɔra polisiw ka syndicat jɛkulu min faralen don ɲɔgɔn kan n'a tɔgɔ synergie. Ne yɛrɛ ye olu ka ci lasela ye ne tɔgɔ Bubakar Arama aw ni ce aw ka lamɛn la. N'aw mana arajo ɲɛtaga ye o n'aw mana ko n'aw mana ɲɛta jama ko don n'aw mana. Kulubali i ka teli